Alsa Cheikh Amadou Bango Amadou Shigonga ni Malefia Tana jamanadenw u ka fiyɛ ka kɛ kiritigilamɔgɔw ka ayiwa yɛrɛ kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o ko in na o kunna hali bi nin ye video filanan ni Ala sɔnna an nana kana i ɲininka hali bi ɲininkali ayiwa bon alhamdulillahi nin ye video filanan ye kɔlɔlɔ jamanadenw ka fiyɛ ka k'u ka kiritigilamɔgɔw ka kɔlɔlɔ min bɛ a la a kɔlɔlɔ ka bon dɛ awɔ bari ni jamanadenw minnu sako ye jamana ka dafiri n'u jɛra k'u dada file kelen na ka fiyɛ ka kɛ kiritigilamɔgɔw kan jamanatigi kana sigi k'a ye komi u bɛ kiritigilamɔgɔ nɔfɛ u t'o nɔfɛ dɛ non u bɛ jamana yɛrɛ de nɔfɛ donc ni jamanatigi kɔni ye kiritigilamɔgɔw labila dɔrɔn o kuma u bɛ don yɔrɔ sɔrɔ est-ce que ye ko in faamu kana ko in ɲini yɔrɔ si min filɛ ka fɔ nin man di u ye dɛ nin man di u ye ni mais nin bɛ fɔ bari anw fana faso ye Mali di wala ni e hakilina ye a ka tiɲɛ bon anw hakilina tɛ a ka tiɲɛ o wala bon an tɛ fara i kan o mɔgɔ bɛ na sa k'a bɛ Mali segin kɔfɛ retard la anw tɛ fara i kan fosi la i mana kɛ danfɛ o dafa an tɛ sɔn i ka o moyen o bila i ka jamana in to yen a ka ɲɛnakili kiritigilamɔgɔw bɛ yɔrɔ min wuli kɛra nin ko in na a mɛnna o Mali kiri k'i jija fɛn dɔw bɛ yen o tɛ munumɛnɛ k'a bila kiritigilamɔgɔw delila ka wele bila Mali diinɛ ɲɛmaa dɔ ma a ma kɛ yan kabi jama bɔra yɔrɔ min na u ma bɔ a ma mais o ko kelen taara ni fanga ye o est-ce que i b'a dɔn maliden bɛ ten de ya donc n bɛ ka fɛn min fɔ dɔrɔn jamana in den n'i y'a kalan k'a dɔn i bɛ jamana in den dɔn i tulo b'a la wa ni nin ko échappera ko nin ko échouera kiritigilamɔgɔw bolo bon u ka sigi a ka jamana tɛ yen tugun u k'a sɛbɛn k'a bila Bango Amadu de y'a fɔ bilahi u bɛ nin mara in na hakilina min b'u la ne b'a dɔn hakilina min b'u la cɛ n'a jɛɲɔgɔnw ye baara kɛ jamanatigi n'a jɛɲɔgɔnw ye baara ɲuman bɛɛ k'an ɲɛ an ɲɛ b'a la bi mais n'i ko ma baara ɲuman kɛ mais anw kɔni sigi bɛ an ka jamana fa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais ni maa min na kɛ hɔrɔn ye dɔ bɔra gɛlɛya in na dɛ dugu minnu bɛ k'u défend muti fa fɛ vraiment n'u bɛ k'u ka duguw défend an b'olu fo kosɛbɛ o dugudenw u sɛgɛnna mɛ bi dɔ bɔra gɛlɛya la dɛ bon mɔgɔ minnu sera ka na n'o ye e nana masumalen dalen yan e tɛ foyi la fo ka mɔgɔw su ni dabara ye ka kɛ kojuguw kan a n'an sigira ka tugu olu kɔ an filila dɛ bon an bɛɛ tɛ se ka jɛ ka fili ko in sera ko in mɔgɔw an ka tiɲɛ fɔ dɔnnibaaw sigi tɛ k'u da gulɔbara sigi k'a kɛ ɲɔgɔn fadenya ɲɔgɔn kiritigi a kɛ n don yan u ɲinan tɛ u faso kɔ u tɛ a t'u ɲɛna k'u faso de ye laharaya ayi yanni ka se lahara ni sara i bɛ Ala sago dɔrɔn nka diɲɛ kɔnɔ yan wa i b'i yɛrɛ sago rɔ wa i bɛ kojugu fana sago rɔ ni min faso dilan diɲɛ kɔnɔ yan i b'a ye n'i y'a mɛn i bɛ diinɛ kɛ sigiyɔrɔ ɲuman b'i bolo jamana in kɔlɔlɔ min b'a la ne ɲɛ b'a la kiri kɛlɛla a mɛnna k'a fɔ kiri ma ɲi tɛ dɛ jamana in de ye kiri kɛlɛ a mɛnna hali jamana in polisikɛ n'a ye file bɔ k'a fiyɛ mɔgɔ dɔ la a bɛ jalaki kɛ mais n'a ye file fiyɛ a la dɔrɔn polisikɛ yɛrɛ b'a dɔn a tigi la dɔrɔn k'a b'a fɛ ka polisikɛ minanze e m'o ye wa i b'a sɔrɔ o dɔ kɔrɔkɛ fana ye polisi dɔ ye e kɔrɔkɛ ye polisi o b'a yira e tɛ fiyɛ e kɔrɔkɛ ye zanamu o b'a yira e tɛ fiyɛ u yɛrɛ ko maa si tɛ sariya sanfɛ voilà n'u bɛ kuma u b'a fɔ mɔgɔ ma bɔ sariya ye mɔgɔ ma bɔ sariya ye mais sariya batoba ni sariya kun ka kan e de ma sariya bato donc i b'u ye n'i y'a kelen o kelen fiyɛ o bɛ bala dɔrɔn k'a ka telefɔni guwa kun ka polisi wele min bɛ nin sanjɛ o y'o kɔrɔkɛ ye o fana b'i co ye k'i da don o kuma la donc
ne t'a dɔn polisi bɛ se baara yɛrɛ kɛ Mali kɔnɔ cogo min na aya e b'i ka baara la dɔ bɛ k'i wele k'i dɔgɔya a tɛ ten yan a bɛ ten dɛrɛ voilà donc Mali kiri bɛ o cogo rɔ yan tiɲɛ donc kiri cogoya la naam fɛn minnu bɛ yen ni kiri min ni ne ɲɛ b'a la tiɲɛ ni jamanadenw aya ɲɛ bɛ minnu na kule da la bi ni politiki mɔgɔ dɔw b'u senkɔrɔ k'u pousser aya mɔgɔ o mɔgɔ b'u la ni vidoni b'a bolo tiɲɛ mikoro kalani b'a bolo tiɲɛ filɛ ni galama mana gɛsi ɲɔgɔn na du o du kɔnɔ u bɛ t'o du mɔɔw salo ka bɔ ka na k'a ye n'a ka hakɛ ɲini bon a bɛɛ ye pouvoir in jugu de ye siga t'a la n ko pouvoir in juguw de don ne bɛ k'a f'i ye walahi jamana in faamaw bɛ n'u jugu dɔ don min na o b'a sɔrɔ u sɛgɛnna dɛ o ye tiɲɛ siga tɛ nin na hali ko min ma se yɔrɔ min na o b'o ko min ma se yɔrɔ min na u b'o sama ka se yen siga t'a la ka bɛɛ bɛ ɲini ka révolter ka bila jamana la jamana faamaw la mais fɛn wɛrɛ tɛ o mikoronintigi minnu bɛ ka yaala don mɔgɔw ka duw kɔnɔ bon an nana yan ko malo ka gɛlɛ an nana yan ko ninnu ka yɔrɔw minɛ n'u la an nana yan ko bin kɛr'u kan o tuma faamaw bɛ min o tuma o mɔgɔ ninnu a bɛɛ jamana jugu de ye kana jugu fila ɲini jamana in na olu de don jamana bɛ mara ni sutura de ye jamana bɛ mara ni gundo de ye mais ni mɔgɔ minnu k'u bɛ gundo bɛɛ ban ka sutura bɛɛ ban olu bɛ wele cogo di jamana juguw de don karamɔgɔkɛ mɔgɔw Mali de tun ye yan ka ko dɔw ba so kɔnɔ Mali kun do yan n'a fɔra an bɛ k'an ta ɲini Mali tilalen an n'a t'an bɔ n'i ye Mali bɔrɔtɔ a t'an bɔ fo dɔ ka jɛn dɔ ka sɔrɔ o de b'a to a m'an bɔ ni mikoro kalanitigiw n'a telefonitigiw médianinw nka ninnu ye kɔlɔlɔ min na se jamana in ma ninnu ye kɔlɔlɔ min na se jamana in ma walahi a kɔlɔlɔ ni jadisiw ka kɔlɔlɔ bɛɛ kun ka kan mɔgɔ mais u bɛ ka don mɔgɔw ka du kɔnɔ mɔgɔ caman kumunen don a ka so bi u bɛ taa labɔ de k'a bila réseau kan an nana ko mun kɛra u ka so yan ko mun kɛra yan aw yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na dɛ k'aw ka yɔrɔw cira wa waliw jenina wa ji taara n'u ye wa faamaw aw tulo bɛ nin na wa o tuma faamaw bɛ mun na an ye nin ye ko bin kɛra dɔw kan walima mobili ye accident kɛ ko sapɛri ma ye walima polisi ma ye a tɛ fɔ tan o tuma faamaw bɛ min aw ni Ala cɛ nin bɛɛ bɛ se ka président kungo yan mais ne ye nin kɛ n ye ka mɔgɔw de révolter de k'a bila jamana la bon mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye nin ye tan juguw de don jamana juguw don dɛ mais anw kɔni m'an sigi k'u kɔnɔ fanga k'a janto kuma in na n bɛ ka min fɔ bi u k'a janto a la dɛ u k'a sɛbɛn k'a bila n'u m'u janto a maa ninnu na u b'a fɛn o fɛn ye bi u juguw de don i jugu kɔrɔ dama de faralen ɲɔgɔn kan o de don wa u nana cogo min na i t'a dɔn est-ce que y'a faamu donc nin ye video filanan ye k'a ɲɛfɔ ni fanga y'a mɛn a ka di fanga la ni fanga m'a mɛn a kɔni man di fanga la arajo ye jamana min ci Orwana de don arajo o ye arajo ye dɛ mais n'a fɔra bɛɛ sago b'i ka telefɔni bara kɔnɔ dun a ma nɔgɔ média a ye ɲɛni kɛ diɲɛ jamana bɛɛ rɔ mais Mali kɔnɔ a ye tiɲɛni kɛ dɛ ni fanga tilara média ye fɛn tiɲɛ Mali mɔ Mali bɛɛ sa Mali t'o sɔrɔ tuguni i b'o fɛ dɔn wa o de ye bonya ani ladamu bon média taara n'o ye Mali la réseau ko in média taara ni bonya ani ladamu média taara n'o ye maliden yɛrɛ tila t'a dɔn bilen ko kɔrɔ b'ale la maliden tila t'a dɔn ko fa y'ale wolo wali ba y'ale wolo maliden tila t'a dɔn tugun ko maa bɛ bonya i bɛ c'est à dire que i bɛ sin ka siyaw yɛrɛ danfara dɔ bi video kuma cɔ i bɛ sin a dɔ ten ja ninnu siya bɛɛ sɔrɔ tan
Mali kɛra tan de mais nin bɛɛ kun ye gundo de fɔlɔ I kun tɛ siya woloma siya fisaya siya ye bi ne ye siyaw dɔn video kɛ in sen fɛ hali n'i ye fa dɔn ne den n tɛ sɔn k'a furu a siya ma tuguni bari ne b'a sɔrɔ a siya ne y'a tilan bɛɛ sɔrɔ u bi video kɛ I b'a sɔrɔ a bɛɛ siya kelenw de ye a bɛɛ dabara a bɛɛ diɲɛ cilaw de ye donc mɔgɔ b'i den di olu ma donc ne fɛ média ko nana ni nin bɛɛ sidɔnni de donc média ye ɲani kɛ jamanaw la mais a ye tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ ni ala ye faamaw nu bama ka bɔda d'u ma ala ka bɔda ɲuman d'u ma u ka se da Mali média ko in kan a tɔgɔ di video ko u ka se da kan bilahi mɔgɔ minnu bɛ ka jɛ k'u kɛlɛ sa u ka video kɛla kɔrɔw b'a la dɛ olu t'a la bon ne b'a f'i ɲɛna fanga k'i jɔ dɛ ni fanga m'i jɔ Badingo Amadu b'a fɔ bi a y'a sɛbɛn k'a bila ni fanga m'i jɔ u bɛna wuli ka ne ka kuma in yɔrɔ ɲini don dɔ o b'a sɔrɔ a taara k'u bolo da parce que dabara kuma ko kelen dabara min bɛ taa yɔrɔ jan a bɛ tiɲɛni kɛ dɛ mɔgɔw bɛ yen bi n'u b'u dabara kɔlɔlɔ dɔn olu m'a ka gɔ k'u jɔ ka tiɲɛni kuma ta k'a lase jamana ma fanga de kana ka kiiritigɛlaw labila ne de ko ten fanga bɛ jamanadenw ka hakɛ kama mais fanga tɛ mara ni jamanaden bɛɛ kun tilenna ye mais jamanaden min sago y'a ka wure bi ni fanga marala n'o hakili a bɛ ɲa allo fanga bɛ mara ko ni y'u kulela sa o tuma na anw ye jamanadenw de droit de b'an na o tuma fanga bɛ mara n'anw ye u bɛna waraw de mara wa u tɛ waraw mara mais u tɛ mɔgɔ jugu kɔni mara u sigira de maa ɲumanw de kama u sigira ka jamana lakana mais u sigilen tɛ k'u ka jamana gosi k'a di mɔgɔ jugu ma jamana ka fɔrɔ an da la waati bɛɛ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana min ni a bɛ se ka maramafɛn walima tajiw ni fɛnw ta ka taa feere I jugu ma o ka tila ka don I ka jamana kɔnɔ o jamana de ye dana jamanaya o ye jamana den sugu jumɛn ye donc fanga min b'an na ne kɔni bɛ dugawu de k'u ye ne bɛ dugawu de k'u ye u bɛ baara min na ala k'u fanga sigi wala ni maa min ko nin tɛ kɛ sa I t'i faso fɛ bon n'i t'i faso fɛ anw b'a fɛ n'i tɛ Mali fɛ an b'a fɛ donc ko ye nin de ye est-ce que y'a faamu wala video filanan kun ye nin ye ala ka Mali suma ala ka hɛrɛ k'a ye ne ɲɛ bɛ min na bi n'u ɲɛ b'a la u tɛ sigi u ka n'u da de ka sigi dɛ u ka kuma u ka kiiritigɛlaw fɛ u ka kiiritigɛla minnu bɛ yen ni dɔɔni kiiritigɛla wɛrɛw bɛ na fara u kan dɔɔni kiiritigɛla wɛrɛw bɛ ɲini ka fara tiɲɛnikɛlaw kan ka kiiri kɛlɛ bon kiiri tɛ dɛ u bɛ ka fanga kɔrɔ dɔ de ka kɛlɛ kɛ fanga kura in na ni fanga kura in ma nin ye dɔrɔn baara tiɲɛna wala n bɛ dan ye quoi ala k'u kɛ k'a mɛn rabbil alamina Cheikh Amadou Sidibe Badingo Amadu nin kun ye message filanan ye bi sɔgɔmada in na ka lase limanaw bɛɛ lajɛlen ma ani fanga n'o ye jamana fanga ye ani kiiriso nin kun ye Cheikh Amadou ka message ye olu bɛ yɔrɔ janfɛn ye parce que Allah subhanahu wa ta'ala ye maaw da maaw ma kɛ kelen ye Cheikh Amadou a ye fɛn caman fɔ jamana in kɔnɔ ya minnu nana kɛ kalo caman kɔfɛ walima sanw kɔfɛ o kunna a bɛ o cogoya kelen fana na fɛn o fɛn n'a bɛna jamana ma ala de b'a yira ninnu na o kunna ni ala sɔnna Cheikh Amadou a ka weleda k'a ye nin ye Badingo TV tɔgɔ la Sanuɲuman Media Kibaru Bugufiyɛ Toyifatulaye Media o kunna Cheikh Amadou officiel an ka abonnés an b'a ɲini aw fɛ a ka nin video nu a ka partager kosɛbɛ walasa diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ a ka kolonkolon fɔ ka taa don faamaw kulo la an b'a ɲini ala fɛ Cheikh Amadou ala k'a mɛn kɔrɔ ala ka hɛrɛw jidi ala ka jamana in suma sɔli ala rasuli